c'est la vie. Non, ce n'est pas une fois qu'à beaucoup gagné. Le métal de tout Canada. Anga Hadamaya Chamabeno. Anga Sera Chamabeno, ni Anga Solo to the Alanga, ni Anyabla, Maran Koto. Oh, Anga Segomade. Amazon de Hadi. Anya la Frasina Gambeko. Oh, Ani Frasina qui est là depuis le Beko. Anga Ode. Monsieur Demseni Mawakorba, au Bella Jelenishu, Anuskoma, Anula, Onyama. Amana ke Jean Fanfafin, Anka Folibi, au Bella Jelen, Drissa, Mementa, Yarauru, Debo sur les remparts. Bishuna, Ansigra, Aouye, Amafoti, Ansigra, Kokura, Inch'Allah. Sigi Kunye, voilà ça, famille, Bissega Noka, Tokomina. Jamana Kanu, Dobe Faraka. Jamana Bara, Dobe Faraka. Ola shuna ansigira kabe tenenduma no e septembre kolo kle mois anu wore shuna tem flabambulu odla nya damne prince jalula a tem folo jume o mobilisation ba membe shini ni ala sonama anga délégation mintara New York Nations Unies ka assemblée générale la o discours ni a prononcera ni farafin be yere ya kono la ni farafin den be yere ya kono ni jamana wara mogo yere bora ni jamana chama mogo farla nyogon kan alibi ka déclaration ke ka fa ko be malu soutenu ni srenka o discours yi akara sababe ka mali kun korota ka mali kuna wolo ka malion bla nyefe o namanye ko lu tara ufo nu tara ten ka segete abu foku tara gu yere sagofo afoku mata malion taf afoku kan kuma yere malion sira parce que ku tara chia kuma fo me ko malion sira o la fo beka bo shin ni ala sonama anga taka délégation kumbe aéroport la à partir de 14h délégation a nyamko et premier ministre colonel Abdoulaye Maïgaye Abdoulaye Diop Bala madame Wadija Fune Coulibaly Bala o kuma malion ma nyina fa vidéo aka partager ko so ba ka chari amunu babla Facebook kan amunu babla TikTok kan amunu babla WhatsApp kan amunu ba yelema ka ke audio yi ambo bele jeli amunu ka bara partager li ambi au foko sobe ay su na ta partager vidéo krenkere ni do sujet flana edme mun te fe ka ndado la mais obligé le no ka ndado ala parce que nye fin reye a kofe ni we Musa Mara publication do ke aka page kambi parce que abaro nebe tobu nga media mbasui muka kele ta fan laje donc ambe koma kukbe wala Musa Mara publication do ke aka page ka sangani discours min kera Nations Unies na Abdoulaye Maïga fait premier ministre Abdoulaye Maïga fait a discours anyana o Musa Mara minke amenata ka nyiningal damadon deke katla ka conseil damadon ke ka nyeshi ayerema abu fusayama abu fusaya no fe mogoma na yuta ka barake ni uyi ni kuma chama me mo ote me fe doron ka hakla jigi fen chamana ani fe mi bino na fama ko autocritique katoka iyere jala ki yere nyininga ko munela ni me kane soro munela ne ka ko be ka keta donc mena a pousser aka autocritique kada ko damadon ka video ma nyina fa ka partager ko sobe anga foli be mali wala nya dam ne prince la mali e den sebe wolo chando prince ya fa ka dongli la wala aban kanu mo an koroko an kokoro do mo ambu fu ko so banti senga fulla no watina ati delika to munu menda amna foli ku yeshuna ni ala sona an korake ba no mor markoy pise fam na bafu bubula anga foli bay an kanu mbaga nan kokoro do mbaga ongoy ba bako jigroni ambafu bi assemblée générale kera soutien fait transition na ka shini ka kumbe aw yere vidéo ya aw image yi abamo haklisi abamo jigifa ni ni besera ka nyogon soro ku tega de nyogoma abamo haklisi abamo jigifa mais bi grand frère bare kumbe no Cheikh Marketa amara sila kumbe damangile mais fleur kumbe bu mabel ka vesila
après a na tila ka n wele ka olu ɲɛfɔ n ye parce que a yɛrɛ ye pari sisan kojugu malon tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin Sherif Thiame Haidara ma kabako fura tigi palu bana o bana ma kɛ aw la furudimi tension diabète impuissance a ye wele bila Sherifukɛ ma sinon n bɛ fɛ ka Sherifukɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ fɛ ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que min bɛ anw dɛmɛ kosɛbɛ min bɛ anw intéressé kosɛbɛ o comment est-ce que an bɛ se ka baara kɛ ka dɔ fara capacité kan ka dɔ fara kunnafoniya kan ka dɔ fara maliyɛnw ka faamu kan bi a y'an tagatɔla to ka mɔgɔ bila k'an wele fɛn min ye ordinateur ye k'a di an ma ko walasa an bɛ se ka image ɲuman sɔrɔ an bɛ se ka émission kɛ cogo min na ka ɲɛ an bɛ Sherifukɛ fo téléphone numéro Sherifukɛ o ye 75 81 64 58 aw bɛ se ka wele degun minnu bɛ aw kan bana minnu bɛ aw kan n'a ye numéro composé a ka ca Ala fɛ a tɛ fɔ aw jigi kɔ maliyɛnw n bɛ Musa Mara ka publication ye n bɛ yɔrɔnin fitinin t'a la yɔrɔnin fitinin hali a tɛ janya kosɛbɛ video y'a partagé kosɛbɛ d'abord fɛn fɔlɔ min balila n na o ye jumɛn à ce niveau étant premier ministre surtout ni parti ba in n'a fɔ yɛlɛma il devrait se garder de donner une position personnelle a kun kan ka parti lajɛ alors d'abord ni ale ye communiqué kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ parti ma associé a la alors je me demande est-ce que même le parti est d'accord avec lui a ka nin sira kan est-ce que fɔɲɔgɔnkɔ tɛ a yɛrɛ n'a ka parti ni ɲɔgɔn cɛ nin sira kan ça laisse entendre ça laisse croire. J'ai suivi avec grand intérêt le discours du Premier ministre par intérim à la tribune de l'ONU le samedi 24 septembre 2022. Ko ale Premier ministre ye kuma min kɛ Nations Unies tribune kan ko ale y'a suivi ale y'a lajɛ ni nafa ɲɛ ye min kɛra septembre kalo tile 24. Je me réjouis que le Mali par la voix de ko fɛn min ye Mali gouvernement ɲɛmɔgɔ ye o yɛrɛ de da y'a fɔ ko Mali kɛlen do ka fɛn min droit de l'homme ye ko Mali sɛmɛlen bɛ o la Mali bɛ o bonya fɛn min accord min bɛ accord d'Alger o labaarali ko Mali attaché len b'o la c'est-à-dire o bɛ Mali bolo ba la fɛn min an ka segin ka na constitution fanga ma ko Mali sɛmɛlen b'o la Mali b'o sira kan et à une résolution des crises qu'il traverse par la délivrance des services adéquats aux populations ko ani gɛlɛyaba min bɛ yen ko fɛn min ye ko ka baara kɛ walasa jamanadenw bɛ laɲini minnu ɲini misaliya la kɛnɛya kun kan kalan kun kan justice kun kan k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ n'o kɛ en revanche ko nka je déplore le ton belliqueux employé vis-à-vis de certains partenaires ko nka ko fɛn min ye nimisa ye o ye Premier ministre ka discours kɔnɔna la k'a kumana tɔgɔ min na kumakan min ni o ye kɛlɛ kuma ye ka ɲɛsin an dɛmɛbagaw ma an jɛɲɔgɔnw ma ko kɛrɛnkɛrɛnnen la an jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu na yan qui risque malheureusement de détériorer les relations de bon voisinage ko fɛn min Premier ministre ka nin kuma ninnu ye k'o bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ko sigiɲɔgɔnya ɲuman min bɛ an n'o jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ sɔn ka o tiɲɛ ne tɛ tɛmɛ yan kan d'abord ton belliqueux n b'a daminɛ o la fɔlɔ ko kuma min fɔra ko o ye kɛlɛ kumaw ye ni ma fili yanni n ka don o kɔnɔ j'aimerais rappeler je me fais un rappel dɔ kɛ 2013 élection législative a élection législative la commune 4 kɔnɔna la minnu taara deuxième tour la o ye Yɛrɛwolo debout sur le rempart honorable Musa Jara min bɛ a kɔnɔ sisan
ani yɛlɛma candidat dɔn n'o tun ye Asetu. Campagne bɛ datugu vendredi, un jeudi soir. N terikɛ dɔ nana n wele. An taara. Effectivement, Moussa Mara de kun kan ka na, kun kan ka na kuma dɔ fɔ. Et là, kuma dɔ posera, et à chaque fois que Mara s'exprime, kuma ninnu bɛ na ne hakili la. Il y avait dɔ kun bɛ kɛnɛ kan. O ye question posée. O ko ko ale ma min faamu. Ale bɛ fɛ ka min faamu, n'a bɛ fɛ Mara k'a ɲɛfɔ o ye jumɛn? Ko parti ka n'i ma fili san 20 ou bien bon bref, c'est-à-dire Mali kun bɛ waati min na, an t'a fɔ ko Mali san 20 kɛ. Mali ye san 20 kɛ démocratie la. Ɔ ko parti ka congrès kɛra n'i ma fili Sikaso. Ko kɛnɛ kan ko Mara y'a fɔ k'a fɔ ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kan k'a bɛɛ ye Adama ninnu ni ani IBK bref k'a bɛɛ ye olu ye quoi. Comme ale ma min faamu Mara y'o fɔ olu minnu ma ko Mara bɔra congrès kɛnɛ kan hali a ma mɛn ko sɔnna tuguni ka don o IBK kelen ka gouvernement na. Donc ale bɛ fɛ Mara k'a faamu parce que ale t'a dɔn a bɛ se ka nin kuma fɔ ninnu ma quelque temps après ka tila ka don o tigi ka gouvernement kɔnɔ. Et la réponse de Mara ko bon ko faut que o tigi ka faamu de ko politique la n'i bɛ laɲiniw na waati dɔw la i ni mɔgɔ dɔ bɛ jɛ i ni mɔgɔ dɔ bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ hali n'a sɔrɔ ni aw ka laɲiniw tɛ kelen ye ko walasa yanni bɛ se k'i sago sɔrɔ o don min na. En d'autres termes, ça veut dire quoi? Tu peux être faux, tu peux être vrai, tu peux pactiser avec le diable. Prouve que e bɛ objectif min nɔfɛ o ka sɔrɔ ou bien yanni e bɛ objectif min nɔfɛ o ka sɔrɔ fɔlɔ. Donc ce n'est pas une question de conviction, ce n'est pas une question de pays, jamana ko tɛ, conviction ko tɛ, danaya ko tɛ. Et la réponse, j'ai retenu ça, Nindo. Je me suis dit, ah bon, ok. La deuxième chose, c'est quoi? Mara ka candidat, on y IBK ka candidat, au lieu de tara balotage la deuxième tour là. Alors le bec kan ka candidat soutenu. Et élection mais qui dominant. Vous savez, le ministre Mara n'est pas obligé ka IBK accompagner ka tara élection là. Parce que ami politique Kennedy ka IBK ka tara voter. Et ce jour ala ka hina IBK là. IBK ka candidat ani Mara ka candidat au lieu de deuxième tour là. Donc élection na ke olu no de bec kan ka candidat demain. IBK doit voter Sebeni Koro. Et IBK natola voter Sebeni Koro. Yoro mi yere ye Mara ka fièvre. Oro la Mara tla ka IBK accompagner kana au voter ka yoro kelena mo ka Mara ni IBK ye ñogon fait. Là je me suis dit, moi j'ai dit à mon ami. D'abord à amele ka taka ne femina na fa ngon tala. Je n'ai rien fait titara roche là parce que moi j'aime pas ces trucs là. Et déjà moi iñaben. Ça veut dire quoi? Ça veut dire il veut dire que a voté IBK ka candidat ya kane ka candidat tout. Parce que mɔgɔ bɛna voter aw fila de ka candidat ni ɲɔgɔn cɛ. Et ni o tigi tila ka ye o terrain kelen kan. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tu as abandonné ton candidat au profit de l'autre candidat. Et à doit être mɔgɔ choqué. Et aujourd'hui, les gens doivent se demander au candidat yɛrɛ est-ce qu'il y a yɛlɛma la bilen est-ce qu'il y a yɛlɛma la. Alors n bɛ fɛ ka nin bɛɛ fɔ pourquoi? Aujourd'hui, Mara même doit se poser la question de savoir pourquoi yɛlɛma depuis avec association là, c'est les jeunes qui cotisaient pour que la partie fait mbeke. Du coup, on peut se témoigner, c'est une qu'on se témoigner. Warti di mogoma. C'est les jeunes qui cotisaient pour que la partie fonctionne. Ka warbo ka do parti là. Et aux jeunes on bemibi. Alors ni aux jeunes on mi parti là jusqu'à présent, il doit dire ok d'accord ça continue. Mais ni aux jeunes 90% il doit se dire qu'il y a un problème. Est-ce que mon d'aller menable? Est-ce qu'il t'a sera kai? Donc autocritique à kango kefol. Autocritique flana jume. Quand Mara se réjouit qu'au gouvernement qu'au attachement, qu'à n'y accord d'algement. Alors, en 2014, allez comment on refait? Allez que la sababia faut qu'elle ait ou la kidal. Kundumena, on va écouter. Tombouctou, Kidal, Gao,
kana lajɛ min bɛ fɔ an ye Bamako administration sigili kan est-ce que o de don donc an nana Kidal o hukumu de kɔnɔ an y'a fɔ an bɛ kuma la sisan a bɛ se ka kɛ aw b'a mɛn marifacikan bɛ an kɔfɛ mais o ma an siran o ma an wuli ka bɔ an ja kan o marifacikan ninnu o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ɲɛ b'a la ko bɛna taa k'u bolo dan olu ka marifacikanw de don a dun bɛ taa k'u bolo dan koyi maa o maa n'i ko k'i tɛ fɛ Mali ka jɔ a bɛ k'i kan maa o maa n'i ko ko i tɛ fɛ maliyɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ u sigiyɔrɔ la a bɛ k'i la ka na o ɲɛf'u ye. Alors si vous comprenez bien quand ni mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la u ɲɛ b'a la kow bɛna taa k'u bolo dan donc o de la u bɛ ka marifa ta jamana kama u bɛ ka marifa ci tantɔ maintenant ko maa o maa n'i ko k'i tɛ Mali ka hɛrɛ fɛ ko a bɛ k'i kan donc ninnu dun n'an bɛ kɛlɛ la donc kɔrɔ ko ninnu t'an ka hɛrɛ fɛ ko bɛ ka taa k'u bolo dan o jumɛn o ye u bɛ fɛ ka Mali don da min fɛ ka Mali mago sali min kɛ o tɛ ka se ka kɛ donc a y'a yira yen nɔ k'a fɔ ko Mali jugu don et o de y'a to a nalen ka bɔ Kidal an ka préfet kantigɛlen an ka polisiw fagalen an ka sɔrɔsiw fagalen o mɔgɔ ka dɔgɔ Mali la mɔgɔ min ye a jalaki mun na parce que mɔgɔ ko a ye cɛya kɛ hali n'a sɔrɔ ni an ka sɔrɔsiw ni tora la ko a ye cɛya kɛ hali n'a sɔrɔ ni mɔgɔ ni tora la parce que k'a ye cɛya kɛ k'a yira ko Mali ye anw de ta ye ko MINUSMA ta tɛ parce que a y'a yira k'a fɔ k'ale ko k'a bɛ taa ko ninnu bɛɛ ko k'ale kana taga donc mɔgɔ sɔnni ye mun na parce que ko i taara parce que i ye Mali ministre i kan ka taga Mali yɔrɔ dɔ la o diyara MINUSMA o diyara Faransi o diyara rebelle i bi taga mɔgɔw y'i apprécier o cɛya de kama o dusukun de kama alors si aujourd'hui un autre premier ministre o y'o cɛya sɔrɔ e kan k'o féliciter parce que e yɛrɛ ko k'a kan ka kɛ ten don donc si aujourd'hui un autre premier ministre o y'o courage sɔrɔ ka t'i jɔ Nations Unies tribune kan k'a fɔ k'i ko mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Mali don dajugu fɛ k'a jɔ olu fɛ ni e ma tɛgɛrɛ fɔ ko e man kan tɛ k'o lagosi ni e ma tɛgɛrɛ fɔ olu kun e ma fɔ ko bɛ ka kɛlɛ kuma fɔ e man kan tɛ k'a fɔ ko bɛ ka bala kuma fɔ kelen on se demande même n'i ko ko nin propos ninnu bɛna kɛ sababu ye ko ka gɛlɛya don an n'an sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko bon voisinage alors jɔn de bɛ yen nɔ Mali kɛrɛfɛ jamanaw na ko bon voisinage tɛ ani mɔgɔ min ni ɲɔgɔn cɛ jɔn ni jɔn Bazoum Alassane olu fila de taara u tɔgɔ ma alors le bon sens aurait bon sens yɛrɛ raisonnement normal yɛrɛ la o kun kan k'i bila fɔlɔ e ka réagir ni bi de cɛ o kun kan k'i bila e ka réagir ni bi de cɛ quand Bazoum traitait les Maliens en an ka jamana autorités k'u traiter k'a fɔ ko patriotisme frélaté mara ce jour là pourquoi il m'a kuma ka communiquer kɛ k'a fɔ ko Bazoum bɛna relation de bon voisinage min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko Bazoum bɛna cɛ munna o don i ma bɔ ka communiquer kɛ mara don min na Bazoum bɛ bɔ ka kuma k'a fɔ ko il n'a pas parlé alors que n'i bɛ kuma jamana kan i jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ tu es obligé de respecter munna don min na Bazoum bɔra k'a fɔ ko n'i y'a ye ninnu nana coup d'état kɛ yan parce que k'u cira terrain kan k'u dɛsɛra terrain kan k'o de la k'u nana yan sisan mais mara o don i ma bɔ ka kuma k'a fɔ ko attention Bazoum i bɛ ka kuma jamana dɔ de ɲɛmɔgɔ fɛ i tɔgɔ dɔn jɛɲɔgɔn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ relation de bon voisinage min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o kana tiɲɛ mara pourquoi ce jour là i ma bɔ ka o fɔ pire que ça mara Bazoum y'a fɔ o don na RFI kan a b'a dɔn Ala yɛrɛ ko ko a tɛ mɔgɔ min fɛ n'a ko ko a b'a don jahanɛmɛ na a b'a dɔn ye mɔgɔ min a ko kafiri Ala ko k'a bɛ kafiri don jahanɛmɛ la a ye taa arabu dɔnnaw ɲininka kafiri kɔrɔ de ko fitiri wale mɔgɔ min ye Ala fitiri waleya kafiri kɔrɔ de ko fitiri wale ingrat o de ye kafiri Ala ko k'a bɛ kafiri de don jahanɛmɛ kɔnɔ o mot jugumanba ye o mot min i ti jɛn ni a ye o mot min mɔgɔ si ti jɛn ni a ye Bazoum taara sigi RFI de ka diɲɛ mɔgɔ bɛ ɲɔkɔrɔ la ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ils ont été ingrats envers Alassane Dramane Ouattara mara ce jour là mun na i ma kuma mun na i m'a fɔ attention Bazoum vraiment bi kɔni a tɛmɛna a dan kan ne ni ninnu ka di o ne ni ninnu man di o an ka jamana ɲɛmɔgɔ de don bi u bɛ ka jamana image de b'u la jamana tɔgɔ de b'u la n'i y'u nani ye ne nani de n'i y'u nani surtout ne ye politicien Mali ka impôt taara k'a di ne ma jamanadenw ka impôt taara k'a di ne ma ka ne ka parti financer n'a ye ne kɛra Mali premier ministre hali sini premier ministre ni bonya min ka hali sini o bɛ ka ta k'a di ne ma
donc ali sini anw de ka wari bɛ ka taga di mara ma anw ka nafolo bagan maralaw ka nafolo sɛnɛkɛlaw ka nafolo ekɔlidenw ka nafolo mɔnikɛlaw ka nafolo wari min bɛ tigɛ fonctionnaire kun o de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ali sini ka kɛ ka mara sara mara ma banna fɔlɔ maa mɛn ko mara ko k'a t'a fɛ ko ancien premier ministre privilège min b'u ye ko mara ko k'a t'a fɛ ne m'a mɛn fɔlɔ donc mara an ka nafolo de bɛ ka kɛ k'i balo o nafolo min bɛ ka kɛ k'i balo o nafolo min bɛ ka kɛ k'i balo dɛ anw ye jamanadenw an ka jamana dɔ de b'a image refléter a fɔra olu ma k'olu ingrat e mara ma bɔ k'a fɔ Bazoum ye ko e filɛ ne ka nin min fɔ nin ye tantɔn nin bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ e mara ma communiquer o kan e ma foyi fɔ ka e y'i da don o kan mara an ka taga Alassane fan fɛ Alassane ye mercenaire 49 bila ka na anw fɛ mara a kuma don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cara mais mara MINUSMA de bɔra ka note verbale kɛ k'a ci an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma e y'a ye ne y'a ye jamanaden tɔw ye a ye o kɔnɔna la ko ale tɛ nin sɔrɔ nin mercenaire 49 k'a t'u dɔn k'a t'u bɔ yɔrɔ dɔn ko wa ko mun sara la ko Alassane ko NSC minnu don ko NSC tɛ k'u ni u bɛ Allemand minnu fana bolo baara la ko Allemand man kan tɛ k'u ta k'u bɛ aéroport min na k'o t'u sigiyɔrɔ ye mara munna nin don e ma bɔ ka communiquer kɛ k'a fɔ ko nin ko in ka ɲɛ yira bɛɛ la i kana na mɔgɔ défend ka n'i ka jamana défend i kana na foyi kɛ n'a ma ɲɛ k'e bɛ balo jamana ka impôt la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'e bɛ balo anw fantanw ka nafolo la ɔ ko ninnu dun bɛna dankari anw fantanw de la mara e kun kan ka bɔ nin na ka communiquer de kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko nin mercenaire kɔnɔntɔn ko in filɛ nin cogo min na MINUSMA ka note verbale kɔfɛ e kun kan k'a fɔ ko ka communiquer kɛ k'a fɔ ko Alassane k'a ka position clarifier mais i ma kuma dɛ i da de i ma kuma i da de i ma kuma i da de e kun kan k'a fɔ o don de ko Alassane k'a ka position clarifier surtout u tila ka bɔ ka communiquer kɛ tuguni k'an dɔgɔya ka fɛn caman fɔ an ma e kun kan ka bɔ de k'a fɔ Alassane Ouattara Mali y'i sigiɲɔgɔn jamana de ko i jɛɲɔgɔn de don i sigiɲɔgɔn de don sous région jamana de don relation de bon voisinage kama e kan ka yafa ɲini Mali ɲɛmɔgɔ fɛ relation de bon voisinage kama e man kan tɛ ka nin kɛ Mali la parce que n'i ye nin kɛ Mali la a bɛ gɛlɛya don Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ mara e kun kan k'o fɔ o don mais i m'a fɔ mun na pire que ça min ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan min ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mara e ye tagali min kɛ Kidal mɔgɔ minnu sara ye préfet minnu kantigɛra ye mara e ye taali min kɛ Kidal polisi minnu sara ye sɔrɔdasi minnu sara ye mara e ye taali min kɛ Kidal a kɛra sababu ye an ye Kidal perdu a kɛra sababu ye an ye Menakaw ni yɔrɔ caman perdu mara an ma jigi la mais an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu nɔ don an ka jamanaw ta ɲɛmɔgɔw taara ɲinini kɛ fo k'a ye k'a fɔ ko ja ko Faransi kun sen bɛ a la mara ko min tiɲɛn'i bolo dɛ min tiɲɛn'i bolo Kidal dɛ ko mɔgɔ minnu sar'i bolo Kidal dɛ ko prévu de sɔrɔl'u la ko Faransi nɔ don mara e mara kun kan ka bɔ ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ka communiquer kɛ k'a fɔ ko conseil de sécurité ka sigi parce que ko mɔgɔ fagara e mara kama Kidal mɔgɔ fagara e nɔfɛ polisiw fagara e nɔfɛ sɔrɔdasiw fagara e nɔfɛ préfet kantigɛra e nɔfɛ mɔgɔ minnu kantigɛra e nɔfɛ olu su mémoire kama olu somɔgɔw kama olu denw kama olu mɔdenw kama e mara kun kan ka bɔ ka communiquer kɛ k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye prévu sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko e kun nɔ tɛ ko e ka kunkolo gɛlɛya tɛ k'e ka ban tɛ ko mais ko mɔgɔ wɛrɛ de nɔ e mara kun kan ka bɔ hali kana na dɔwɛrɛ kɛ ka communiquer kɛ dɔrɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la e bɛ fɛ nin sigi ka kɛ walasa e tɔgɔ ka jɛya e bɛ fɛ nin sigi ka kɛ walasa maliyɛnw k'a dɔn k'e ma maliyɛnw janfa e bɛ fɛ nin sigi ka kɛ walasa maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ e janfara Kidal de o dɔrɔn kama e kun kan ka communiquer kɛ k'a fɔ ko i bɛ fɛ conseil de sécurité ka sigi dɔrɔn kɛ prévu ye tiɲɛ prévu tɛ tiɲɛ i kan'o courage sɔrɔ k'o fɔ mais min tiɲɛnen e bolo a fɔra ko a tiɲɛ b'a min a yira maliyɛnw ni kalifara i ma étant premier ministre polisiw ni kalifali ma étant premier ministre gardiw ni kalifara i ma étant premier ministre préfet ni sous-préfet ni kalifara i ma étant premier ministre olu ni bɔnɛna e bolo étant premier ministre a fɔra ko mɔgɔ min nɔ ye o ye ko ka taga o tigi kiri ka taga kuma kɛ walasa o tigi k'o dabila ni e ma tɛgɛrɛ fɔ o la e ma o soutenir e ma communiquer e k'i da di o kan ko fo de a taara fo yen de ko an bɛ fɛ o sigi ka kɛ k'e ko k'o fɔli de propos belliqueux i ma kuma i kuma waati la i ma kuma i kuma yɔrɔ la i kuma waati taara k'i da i kuma waati taara k'i da i kuma waati taara k'i da maintenant
Ni weleli ke ka discours kono ko anga sigi na partenaire ma ikame John de Masisa ikame John ma France de un partenariat il fait anga sigi na France de bolo après tout ça il fait anga sigi na France de bolo il fait anga sigi na France de bolo il fait anga ta yere différence de matugunia quand Macron sort Allah y masay quand Macron sort kafoko un peuple un but une fois tient quand Macron sort kafoko mali kono kan ti kelen quand Macron sort kafoko mali kono ko chifoti on a kambika bishia do de ka ko fa e marakan ka doyi ko ni mbi ka minni ka nyeshi an ga jamana ma ima communiquer ke kafoko Macron bi ka conflit intercommunautaire min tasma do an ga jamana kono ko eti jana ida duka quand Florent Parly sortait ka insulter ima kuma quand Yves Le Drian me boka annani ima kuma Macron bora ka annani ima kuma maintenant si ça n'est encore gouvernement kuma les Nations Unies tribunal ka ibe boka fa ko propos biliki boluda ima kuma watila ima kuma rola ne be fe ka ni kuma numbeta ikelen ki sigi ka lame mo shi tirom na ini ala do ikelen ki sigi ka lame ika jatemine nasoro on fait n'est qu'à 2013 on fait n'est qu'à 2013 à quel cas fort yé il non kero la sebeni koré alamsa do en fait ko ni asitu kunkanga soutenir ko barade kunkanga ke semeni kono comme alamsa kana fo ko ka asitu soutenir dimanche fin ka campagne be jo vendredi ko ka galena ko fankele memisa ka ko ejume ko ka porte en porte ke ko mo na porte en porte ke ko ka jisongo duma anu ka klela fana songo mara muso koroba da kuma ta kenen kan o don su wala misa su fa ko togodi akoko demsonu ko aw kana war ko do jien fen bela muso koroba nya fo na ni me hakili bi jigala mo mun be nu ya mo hakili bi jigala ko kana war do jien fen bela ko jien fen be to war ko lu école de lama ko lu kuma école franc 0 franc lu kuma nakon son 0 franc donc ko mo be se ka ni ken afro ni jamana kanu bila ni parti kanu bila ko mo be se ka ni ke 0 franc e mara yera ko awo ko na soro ni bi ka parti fait ni bi ka jamana fait parce que jamana changer les de kodo ko ni bo fo ki kanka ni ke 0 franc o mara e o kuma mi fo do o conviction ko kuma mi fo do ere ka tisigi iki ka discours ika publication ta ne kuma munu fo ika tout fo ko sanga nyona na soro ere ka conviction na soro ni kuma nu bi adabu conviction do yira ou bien nati conviction yira ni conviction ba kumala e ka jamana asailenu e ka jamana attaquelenu e ka jamana be ka nani mo mun fe chou ani clé ima un mot ima placé imi ka jamana soutenir chien clé mi ka jamana nyamo soutenir chien clé akola fo dien bebe ka boke e ka jamana soutenir wati mina fo dien mo be ba reconnaitre ka jamana wati e be bo wati de ki ka jamana la gauche mona ni vidéo sigi chuna parce que somara ni plaisantin domaine à radio dola avec un keta et à ma mère parce que mbado vous wele kelen do ah mais vous dites on va faire quoi démocrate ou on va faire quoi obeta on va quoi sigi ka ko jamana to demso mbolo ou ka dien beketa ou ka dien be nani na mo bo histoire bina au juger ou de fowi abi bo au fana be complexe mo no mbuko fo ayi kama au bo ko au ba ka jamana nyamo la gosi ka ko jamana la gosi ka di oluma parce que ni coup de série ni coup de série ni fo ni tegere fora ni sini sogoma abe mogo ata mogo reka page ni tegere fora na sini sogoma o tigi be taka fenseme min ka juguni ni parce que abi chama kono so donc ba le courage fitini munu na jamana contrôle la to lu pousser folo alors e kan fami fara fara nyoko ka tisigi i ka jatemele nasro ni élection là-bas min kera législative là-bas min kera nasro ni mogo votera e war de kama ou bien nous tourne ko de ki kunye espoir wartugo kumbe no minunga warka chete mais jeune tourne ko ki kunye espoir wa o jeune darila kunjumen kama ire nyininga jamana de dode sigida de dodo mata ire kote o eko tani ngali kabi ko yala est-ce que eno jeune mi fankele fe wa ire nyininga ko élection 2018 jeune minun kumiko élection 2020 jeune minun biko est-ce que bi olubu yere ilawa tira nyinga
mɔgɔ ka bɔ i ka parti la ka taga tugu Asimi kɔ mɔgɔ ka bɔ i ka parti la ka taga tugu mɔgɔ wɛrɛ kɔ jeune minnu kun b'i nɔfɛ ka wari bɔ ka i dɛmɛ olu k'i bila ka taga tugu mɔgɔ wɛrɛ kɔ e yɛrɛ kan k'a dɔn o yɔrɔ la ko vraiment ko ta conviction souffre de sincérité ni e ma se k'o autocritique kɛ ko halisa e de bɛ ka bin nin kɔnɔ n'i t'a dɔn bi n b'a f'i ye maliyɛnw bolo bi l'homme politique aujourd'hui qui n'a jamais pris de position claire, qui n'a jamais pris de position tranchée, qui n'a jamais fait un choix, bɛɛ bolo Mali la bi mara ko e de don. Parce que quand tu n'as jamais eu le courage k'i ka position k'a yira, i ye o ye i ka position c'est ambigu. Voilà, comme ça. C'est un kelen bi yan fɛ, c'est un kelen bi yan fɛ, n'a ɲɛna o don, n'a ɲɛna o don. Les gens voient comme ça. Alors il est temps. Non mais m'a dɔn i ye nin courage bɔ yɔrɔ jumɛn ka nin sɛbɛn n t'a dɔn i ye nin complexe bɔ yɔrɔ jumɛn ka nin sɛbɛn plus de 10 000 morts n b'o fɔ ten dɔrɔn de kɔ mɔgɔ min sara Mali kɔnɔ a ka ca mɔgɔ 1000 ye des villages rasés muso kɔnɔmanw fagara duguw jenina jamana tilalen don an fa bɛ na ni su ani tile mɔgɔ minnu fɛ i kana se k'i jɔ olu fɛ o ye tiɲɛ i kana se k'an dɛmɛ o ye tiɲɛ an n'olu bɛ kɛlɛ la waati min na i bɛ t'i jɔ ko an bɛna ni olu cɛ jɛ gɛlɛya e n'an n'olu cɛ ma gɛlɛya e bɛ fɛ an ni mun de cɛ ka gɛlɛya e ni k'e to premier ministre ale kun cɛ ka di a ye mun lase i ma a y'i bali ka défaite ta Kidali yan i m'o bonya i ma kuma ɲuman fɔ a y'i bali ka défaite ta Kidali yan a ye mun ɲɛ i ye san kalo hakɛ min kɛ premier ministre la a ye mun ɲɛ i y'u bonya k'u karama a ye mun ɲɛ quoi alors de grâce n'a t'an ka kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ minnu kan ka kɛlɛ kɛ a y'u to kan ka kɛlɛ kɛ a y'u to kan ka kɛlɛ kɛ n'a b'a ka politique kɛlɛ la d'accord mais a ye fɛnw différencier ka bɔ ɲɔgɔn na quand il s'agit du pays a kana don politique kɛlɛ la o a ye ministre kelen di yan a ka mɔgɔ 2 di yan CNT kɔnɔ a kana n'olu don ɲɔgɔn na ici là c'est une question de vie ou de mort ici jamana b'o niveau de la dɔw de kalenkan don ko an bɛɛ bɛ sa mɔgɔ 10 ni kɔ sara ko min na dugu cira ko min na o tɛ manamana ko ye mɔgɔ minnu nɔ ye o ye an bɛ k'olu kɛlɛ waati min na i bɛ kana kuma jumɛn fɔ an ye ni Bazum ye hɛrɛ nani d'anw kan yan a ka ministre Masawu de hɛrɛ nani d'anw kan yan Makɔrɔ ye hɛrɛ nani d'anw kan yan Alimanw ka fɛn musonin ye hɛrɛ nani d'anw kan yan i ma foyi fɔ i y'i sigi ka nin bɛɛ fɛn tɛ mais an ko un mot e bɛ bɔ k'e bɛ taga o fɔ a ye bɔ sini an ka taga délégation kun bɛ k'a yira ninnu bɛɛ la ko hey cɛ hey a ka ɲi yɛrɛ de quoi game over wallahi a ye to a ka sogo kɔnɔ quoi continue a ye to a ka sogo kɔnɔ a ye to a ka négation kɔnɔ maintenant n bɛna sisan mara ka nin sɛbɛnni a avantage n bɛna o la sisan n bɛna avantage la n'a kuma nin sɛbɛn n'a kuma nin fɔ n'a kuma nin visage yira mɔgɔ caman kun bɛ sɔn ka taga voter à élection présidentielle la et a bɛ k'an ka président ye k'a sɔrɔ a b'an kɔnɔ ko a bɛ sira min kan k'a sɔrɔ a t'o sira kan le fait qu'a ye nin fɔ a ye mɔgɔ caman sauver yanni élection présidentielle nata cɛ le fait qu'a ye nin fɔ a ye mɔgɔ caman sauver hali élection législative nataw la Assane Sidibé courage merci bravo Assane Sidibé i ye min sɛbɛn n y'a ye wallahi parce que waati dɔ la fo cɛ ka courage sɔrɔ quoi ka bɔ bonya kɔnɔ c'est à dire i bɛ mɔgɔw bonya o bɛ yen i bɛ maloya mɔgɔ ma o bɛ yen i bɛ mɔgɔ karama o bɛ yen mais a bɛ se niveau dɔ la jamana ko de don bonya ni karama ni fɛnw bɛ bɔ a la quoi tu seras obligé de parler merci Assane mais mara ka nin sɛbɛn ni avantage ye min ye hali mɔgɔ fɛn o fɛn kun bɛ doute la u y'a dɔn kɔni k'an bɛ logique min kɔnɔ k'an bɛ sira min kan an bɛ indépendance min nɔfɛ an bɛ souveraineté ko kɛlɛ min na ko mara n'an tɛ hakili kelen ye k'an n'an tɛ sira kelen kan k'a kun bɛ munumunu na dɛ ko sisan k'a y'i tile o y'a avantage ye et mɔgɔ bɛ yen k'o b'o sira kan an bɛ Ala deli Ala k'u bɛɛ bila u ka bɔ ka ni ɲɔgɔn kɛ kelen an k'a bɛɛ ye kelen an k'a bɛɛ dɔn kelen wala élection wɛrɛw la mɔgɔ k'u ta n'u bila o dɔ la parce que 2013 nin fili de mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ kuma nin de dɔn mɔgɔ dɔw la u taar'u ta a kɛra yabe
ni mɔgɔ kun ye nin dɔn 2013 mɔgɔ dɔw la u kun t'u ta Mali kun ti bin nin dingɛ kɔnɔ o kuma maliyɛnw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport la Chine à partir de 14h an ka taga nin nangamaden ninnu kunbɛn an ka taga nin dugawuden ninnu kunbɛn an ka taga ninnu minnu sɔnna u ma taga mɔgɔ se di fagali ma dɛ u taara mɔgɔ kisi fagali la u ma taa mɔgɔ di fagali ma dɛ u taar'u jɔ mɔgɔ ni fagali de cɛ u ma taa mɔgɔ di fagali ma dɛ olu yɛrɛ de taar'u ni di Nations Unies tribunal kan dɔw taara mɔgɔ di saya ma kan mais u yɛrɛ ma taa u yɛrɛ bɛ interview bɔ ni fɛn bɔ la u bolila ka t'u dogo MINUSMA ni fɛn mais ninnu taar'u yɛrɛ de ni di Nations Unies tribunal la ko walasa k'anw sauver maliyɛnw sini an ka bɔ an ka taga ninnu kunbɛn ni Ala sɔnna ma 14h ka bɛɛ sɔrɔ aéroport la n'i bɛ se ka taga cogo min na bɔ ten an ka ɲɔgɔn sɔrɔ salamu